An bɔkun ye fɛn min ye, an dɔgɔnin de sara, polisiw de y'a tiri ka sɔrɔ a ma fosi kɛ, innocent kɔnɔna la, u ye marifa de ci a la. Bon, nin ye ni jama yɛrɛ ye yan, an bɛɛ bɔkun ye o ko de ye, o marche kɛ, bɛɛ ka bɔ a kalama ko ko bɛ yen. An b'an denw bila ka taa ekɔli la, ekɔli taasira la, kun min na k'u faga ka marifa ci a la, a ɲɛnama, a tɛ mission na, a tɛ foyi la. Maramafɛn kelen bɛ den kun, o ye biki ani kɔrɔn papiye. Maga kan ka ko la wa? A m'a neni, a m'a bugɔ, a m'a bugɔ, k'u tagatɔ ye ka tugu kɔ ko mun b'a ka saki kɔnɔ. A ye saki f'u ye, a ma foyi sɔrɔ a kɔnɔ. U bɛ k'u pɔsu f'u ye, polisi ka kelen marifa bɔ, cɛnin ɲɛ na marifa kan, a siranna, a bolila, a bolitɔ ye marifa ci a la. E Ala! Ne tɔgɔ Abraham Mamadu Sidibe, communément appelé Iba. Bon, ne dɔgɔnin terikɛ de don quoi. U bagara a ma kɔ kɔnɔna la ka marifa ci a la. Sisi tun bɛ petini quoi. Polisikɛ ye marifa labɔ dɔrɔn, a bolila. A bolila, polisikɛ ko k'a b'a ko n'a ma ko n'a ma jɔ, a b'a ci a la. A ye kelen ci sanfɛ ka tila ka fila ci a kan, mais fila kelen de y'a sɔrɔ a tɔn na quoi. Polisiw tilala ka taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la. U ni dɔgɔtɔrɔw bɛ taa bɛn ko la, corruption dan. Dɔgɔtɔrɔkɛ bɛ taa papier dɔ signer, papier dɔ fɛn ko arrêt cardio-respiratoire. Comment ça? O tɛ se ka kɛ o. Nin ye ko min ye, a kɛra an bɛɛ la wa, sini a ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ an bɛɛ la. An b'a yira u la, bɛɛ man kan ka kɛ polisi ye. An b'a yir'u la fɛnɛ, polisi bɛɛ ni marifa man kan. Moi, c'est Amadou Kane. U bɛ k'a yira an fantanw na, an tɛ foyi ye. Ni nin kun ye faama dɔ den, an ka kɛ par exemple, ni nin kun ye minisiri den, a kun tɛ to tan, a ko kun tɛ kɛ tan. U kana fantanya yira an na. Aw ka soutien pour la famille Samake, ça nous va droit au cœur. Voilà. Vraiment, an b'aw fo dan tɛ foli min na. Mais ko dɔw bɛ sen na, an b'a ɲini aw fɛ, a ye nin acte min kɛ nin ye, an y'a faamu, an t'a condamné, mais an b'a ɲini aw fɛ, an y'aw kɔrɔw ye, a ka to an kɔ. Anw tɛ aw to kojugu la. Taisez-vous ça. Anw t'aw to mɔgɔ ka kulonkɛ aw la, i y'a faamu. Mais nin acte min filɛ, min kɛra nin ye, Musala, Ala ka ɲinɛ a la. Nin mouvement na, mɔgɔ hakili tiɲɛnen dɔ bɛ se ka don mouvement na, an b'a dabɔ min kama k'a ko ye, mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ ni bɛ se ka to a la ka fara Musa kan. An ka laɲini t'o ye. Donc a ye nin min kɛ, vraiment a diyara an ye, mais an b'a ɲini aw fɛ, baara dɔw bɛ sen na, ni Ala sɔnna a ma, a baaraw bɛ abouti. Gendarmerie bɛ baara la, procureur b'a kalama, avocat talen don. Ni Ala sɔnna a ma, mɔgɔ minnu y'a kɛ, u bɛ ɲini k'u ɲangi, ɲangi cogo min ka di aw ye. Mais an b'a ɲini aw fɛ, a ka kɛ Ala kama. Vive Bamakɔ kura! À bas les policiers.